ne ka samara de bula ne kuma kangar da yi kana makanga yoro la Taru mais samara wɛrɛ tɛ nin kɔ jago ye ngan ta ka dunke itati samara mu ye kangar da yi asiya kelen ta siya fila ta siya sabate hali ne ta tɛ ne ma bilalen sɔrɔ e b'a bilalen sɔrɔ k'o ta ten cogo di ni samara ko b'i ma i tɛ se ka taa samara san sugu la ne y'a kɛ cogo min na ne kɔni tɛ se ka samara in mun ne ye baara de kɛ ne bɛ n débrouiller ka n ta ɲini ka taa n ka yɔrɔ san ni n bɔra i bɛ n ka yɔrɔ ta k'a don i senba den in na a tɛ se a tɛ e dun bɛ ka ne dɔgɔya tantɔ e bɛ ne dɔgɔya tantɔ i bɛ ka ne laminɛ dɛ i bɛ ka ne laminɛ dɛ n ka samara tigɛ na ne t'a di ne kala de yɔrɔ baga ne kun y'a f'i ye kana mankan samara la yɔrɔ mankan duloki la n tɛ kun fɛ bi bɛ ka don n ka samara don de la tuguni han ne kɔni t'a e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn de tubabu bɛ ka n ka samara e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn de kana ne digi dɛ kana ne digi dɛ kana ne digi dɛ ne ye tigɛ mun kɛ na ni ne ye tigɛ bɛ se ka mun kɛ a baga Tayiru i tɛ mun kalama ne bɛ ka maloya ma parce que ne kɔrɔkɛ de yɛrɛ sinon min b'i kɔnɔ billahi la kana jigin non c'est parce que ne bɛ ka kulonkɛ jɛ i la de kulonkɛ Lela san ne ko bɛna maloya ne su de ma ba ye kuma baga de fɛ la mais munna aw bɛ bila ɲɔgɔn na tan ni mun y'a bila ɲɔgɔn na han Bakari ka baara tɛ foyi ye sa k'an ka samaraw ta k'a bonya sen na Bakari ka baara tɛ foyi k'i ka samaraw ta k'a bonya sen na e tɛ dɔn k'a fɔ k'e dɔgɔnin de don wa a yɛrɛ maa minnu ye balimama ye n'a fɔra balimamaw de bɛ ɲɔgɔn na don o don kɛlɛ la n'a fɔra ni jigidayɔrɔ aw minnu ye aw sen bɛ ka bɛn o tuma a bɛna fɛ ka ne faga k'a sɔrɔ sa waati ma se de wa walahi ne b'a ka manamana ko la a b'a kun dɔgɔ da aw bɛ kɛlɛ la bi fɛnɛ dɛ aw bɛ kɛlɛ la bi fɛnɛ de ya ne ko balimaya hinɛ mina jigin aw dusukun na don jumɛn aw bɛna ɲɔgɔn kanu don jumɛn han ka taa kɛ balimamaw ye olu bɛ kɛlɛ de la aw ye aw bɛ kɛlɛ la a ti sabali dɔɔni han walahi ne jigi tigɛra Tayiru min ye kɔrɔ ye dɔgɔnin kana dɔn mais kan k'a dɔn ka taa aw kɛ hinɛ kisɛ kelen ta aw dusukun na a tɛ hinɛ a tɛ magari balimamaw yɛrɛ bɛ se k'a kɛ cogo di k'olu tɛ hinɛ ɲɔgɔn na fɛn aw bɛ ka ne tɔɲɔ walahi a bɛ ka tɔɲɔ tɛ yafa ma ne jigi tigɛra walahi ne jigi tigɛra nin ye ne ɲɛna ye o tuma ni ne sara a bɛ kɛ cogo di yan aw ma se ka bɛn ne ɲɛnama ɲɛna ne salen kɔfɛ ne ka du bɛ kɛ tonbo ye ni du dun kɛra tonbo ye a bɛ kɛ baw kulonkɛ yɔrɔ ye balimamaw kan ka bɛn ni aw tɛ kɛlɛ foyi la fo samara Tayiru e yɛrɛ min ye kɔrɔ ye e ma se ka hakili sɔrɔ k'i dɔgɔnin bilasira e de bɛ n'i ko ka samara nɔfɛ i miiri sa ala ndana cɛ ka bana wuli ala kana kɛ wallahi ni ala y'a kɛ n bɛ dɔ faga ɲɔgɔn kɔkɛ kɔkɛ ala u ye n cɛ faga ba wuli sa ba wuli ala ba est-ce que Bamako sigi nafa bɛ ne kan tuguni ne Tayiru fa tanyana du in jigi bɛ ne dɔrɔn de kan sisan ne kan ka solution de ɲini k'a ɲɛɲini walasa an bɛ se ka don mama jigi kɔrɔ cogo min na ayiwa Tayiru ne sera a ma yan nɔ juguma tɛ ala kana kɛ basi an si ka laɲini kun tɛ nin fɛn in n bɛ dugawu kɛ n fa a dayana a kɔlila si min na ala k'o si di aw ma ala ka yen fisaya ma ni yan ye komi ko in tɛ juguma ye aw ye denmisɛn ye a b'a hakili to ɲɔgɔn na denmisɛn fitinin de ye aw mɔgɔ fila ye a tulo bɛ kuma in na kosɛbɛ a lamɛn ka ɲɛ dɛ e min ye kɔrɔkɛ ye b'a fɔ ka gɛlɛya e ka se k'a lamɛn i b'i dɔgɔnin bilasira n'a ye
y'a faamu balimaya la a bɛ sisi a tɛ mana n'a bɛnna o ka d'an bɛɛ ye i y'a faamu ka di ne yɛrɛ ye maa ɲɛnamaya a ka dun dɛ i y'a mɛn aw filɛ sisan denmisɛnnin fitinin min ye aw ye n'a bɛnna aw fa kɔfɛ a ka du a bɛ yiriwa a b'a bɛɛ lajɛlen nafa ɲɛnamaya kɔnɔ sisan bɛɛ de sigilen don ka aw lajɛ aw mɔgɔ fila karima sina u fa banna u yɛrɛ u bɛna bɛn wa ka fa kun don balo la u taara ka bɛn mais est-ce que fa ye zali sa est-ce que u tɛna tila wa mɔgɔw de b'o fɔ ɔ sisan n'a ye ɲɔgɔn minɛ u b'a ko k'u fa kun tɛ yen k'u fa kun bɛ yen ko fa tɛ yen sisan ko nani ko bannen sisan ko donc k'u bɛnna sisan i y'a faamu nka ne yɛrɛ kɔni bɛ min fɔ an ɲɛna ka gɛlɛya ma fɛn o fɛn n'o y'a kamana gan a ye se ne ma ɲinɛ ka du kɔnɔ ne yɛrɛ seba tɛ ne ye sa n mana min sɔrɔ an b'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ i y'a mɛn a y'a tulo dayɛlɛ ka n ka kuma in lamɛn kosɛbɛ dɛ i y'a mɛn se kɔni bɛrɛ tɛ ne yɛrɛ n mana min sɔrɔ a bɛ se ma n'a kamana gana ko la an b'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ i y'a mɛn a ye kɛ ɲɔgɔn jigi ye a k'a bolo di ɲɔgɔn ma n'a y'a bolo di ɲɔgɔn ma ko in kɔni a bɛ diya ne kɔni a bɛ diya ne ye dɛ ne kɔni ne yɛrɛ ti faama yan ma nka min ɲini a fɛ ka gɛlɛya ma a y'a hakili to ɲɔgɔn a ye ɲɔgɔn jigi ye aw ye ɲɔgɔn safinɛ ye a ye ɲɔgɔn kolifu ye e dɔgɔnin de ye nin nin bolomanden nin n'i ye kelen tigɛ est ce que a dimi bɛ jumɛn kelen kan a t'a bɛɛ kan wala bon balimaya de bɛ n'i y'i dɔgɔnin labila mɔgɔ ye fɛn min yeli la nin tɛ fɛn min kan hakili to i kɔrɔ la dɛ n'i m'i hakili to i kɔrɔkɛ la wallahi n'i kɔrɔkɛ boli bolo don o don i tɛ maa si sɔrɔ min bɛ jɔ i jigi kɔrɔ nka ne kɔni ne bɛ jɔ a jigi kɔrɔ fo ka taa fɔ ni ne yɛrɛ ɲɛ tugula don min na ni ne yɛrɛ ɲɛ tugula don min na n bɛna aya salamu aleykum n'a fɔ ɲɔgɔn mɛ hakili to ɲɔgɔn na dɛ tɔnɔ an ye kuma faamu ne yɛrɛ kun mago bɛ bakari la n'an ka ci dɔ fɔ a ye bakari n'a tɛ kɛ basi kɔrɔkɛ ko k'a mago b'i la i taa k'i kɔrɔkɛ k'i soli kɔrɔkɛ ye i soli kɔrɔkɛ ye dɛ maa kɔrɔkɛ kɔni o y'i kɔrɔkɛ de ye n'i m'i kɔrɔkɛ ka kumakan lamɛn aya ala ka barikɛ don a la ala ka barikɛ don a la Esanaba tele na minale ini de undlala undlala ekune ne weli ni weli baasi tɛ ala kana ka juguma dumusɛnw ka ko la n yɛrɛ ɲɛ b'a la i b'a la k'i diinɛ tigɛ dumusɛnw na olu de ne cɛ faga olu ka ko sababu de kɛra ne cɛ sata ye dumusɛnw ka laɲini tɛ nin ye maa si ka laɲini tɛ nin ye k'a fa faga den si ka laɲini tɛ nin ye k'a fa faga n yɛrɛ ye kuma caman f'u ɲɛna dɛ n ye kangari caman d'u ɲɛna u kɔni u tɛ saga ɲɔgɔnna wɛrɛ ka bilen fiyewu ka ne kɔni don balo la u tɛ saga ka fiyewu i bɛ sabali i b'i bolo da i dusu kan i y'a mɛn i y'a faamu wala n'i y'a mɛn o diyara n ye n ye kuma caman f'u ɲɛna dɛ u kɔni ka ne kɔni don balo la u ti nin ɲɔgɔn na mankan kɔni kɛ du in kɔnɔ a bilen fiyewu a banna i y'a mɛn i bɛ sabali i bɛ kuma u fɛ kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ i y'a mɛn wala i bolo da i dusu kan dumusɛnw ka ko ye waatinin ko de ni ka kuma mɛn n'a kɛra salamu aleykum ne bɛ sira ɲini somɔgɔw dun Brasi.
ka denmisɛnnin don Baasi t'u la. hali baasi t'u la kɔni. Bakari Ah, n'i wele baasi tɛ ok ala kana kɛ baasi an ka du bɛ position min na sisan e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ba de kun jɔlen don du dépense bɛɛ n'a fɔra ko wari dɔ ka di kuma dɔ la k'e ne tɛ se k'a bɔ i b'a dɔn o ye maloyala ko ye donc ne yɛrɛ ye miiri ɲɛ bɛ solution kelen mun na sisan o ye ne ka taa tunga na ka taa ɲɛɲini i bɛ k'a faamu wa n bɛ taa tunga na n bɛ ka o de bila sen kan sisan ni n taara tunga na ni ala y'a kɛ ni n ye hɛrɛ sɔrɔ n b'a wari bila ka na donc e bɛ se ka mun kɛ yan nɔ ka don maa jigi kɔrɔ ka yan dépense kɛ donc e b'o kɛ ne kɔni ɲɛ tɛ solution foyi la fo ne ka taa tunga na ne k'o bila sen kan n y'a fɔ e ye fɔlɔ sabula ne tɛ yan e de bɛ yan donc n bɛ tila dɔrɔn n b'a ɲɛfɔ maa ye se ka n ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka taa tunga na mais e bɛ k'o mun fɔ Tayiru est ce que maa bɛna sɔn fɔlɔ a bɛna ɲɛfɔ maa ye a k'a faamu cogoya mun na seulement e ta de ka gɛlɛn ne kɔfɛ kow ka basigi dɔrɔn i y'a faamu wa ok problème tɛ yen an kɔni an bɛ ala de deli an ka yɛrɛ bɛ mun na ala k'o latigɛ an ye o de don i taalen kɔfɛ ne yɛrɛ b'a essayer n'i sera ka baara dɔw sɔrɔ yan mun b'a to n bɛ se ka don famille jigi dɔrɔn en avance o de don mais o e bɛna taa cogo di bawo u bɛ kuma in fɔ cogo min na sira in ma nɔgɔn dɛ a kɔni ma nɔgɔn nka ne yɛrɛ ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ n bɛna essayer n bɛ taa duguma sira fɛ e n kɔrɔ cɛ duguma sira in ma nɔgɔn koyi sisan kɔni an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye i y'a faamu an bɛ dugawu dɔrɔn de kɛ bɛɛ n'i garisɛgɛ bɔ fan tɛ n'i m'a ɲɛɲini fɛnɛ i t'a ɲɛ sɔrɔ ok n kɔrɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ami ami ala ka du in ta fanga d'an ma ami ami n bɛna ɲɛfɔ maa ye ok ne bɛ na taa ci dɔ la ka ci la awɔ n b'a ɲɛfɔ maa ye awɔ n'a fɔra e cɛ banna denmisɛnnin ninnu tɛ baara la e bɛna kɛ cogo di sa ka denmisɛnnin ninnu balo e bɛna se ka du in ta cogo di ala bolo sa ne cɛ banna taara ka fɛn fɛn to a kɔ yan wari misɛn dɔ a taara k'o to a kɔ yan ne yɛrɛ kun ko n n'o kɛ o don fɛnnin dɔ la komi fɛn misɛnninw bɔlen don mangoro ni nsaban ninnu ko n n'o don la k'o feere ne tɛ denmisɛnnin ninnu fila u si tɛ baara la u tɛ baara la u bɛ wari sɔrɔ cogo di a taara ka wari misɛnnin min kɔni to a kɔ ne bɛna t'o don la n n'o dun si ma n bɛ t'o don mangoro ni nsaban na ka n'o feere ni ala ye sugu diya an dahirimɛ tɛna b'o la ne tɛ se foyi de tɛ ne yɛrɛ ye bilen se foyi tɛ ne ye o kɔni ala bɛ ko min na o ko tɛ tiɲɛ dɛ walayi an k'an jigi kɛ ala ye a bɛɛ bɛ ɲa ani tile ma tati damisa tɔɔrɔ sɛ ma ne yɛrɛ kun mago b'i la n'ala sɔnna ma bi n b'a fɛ ka n ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka essayer ka sira ɲini fɛ ka diya ɲini fɛ i y'a to n ka taa tagama na n bɛ fɛ ka taa tunga na ka taa ɲɛɲini kɔ kan ka na e bɛ taa min n bɛ k'a ɲini ka taa tubabu jamana dɔw kan duguma sira fɛ n bɛ taa sababu ɲini na n'ala sɔnna ma e taa min Tayiru i tɛ sabali e b'a dɔn fɛn tɛ bolo la e b'a fɔ k'e bɛ taa tubabu jamana na o pase yɛrɛ o ye fɔ min e bɛ taa cogo di han i tɛ to yan nɔ i ka ɲinini kɛ n'an ye min sɔrɔ don min na an b'o dun i ka tagali man di ne dɛ mama ne bɛ fɛn kelen dɔrɔn de ɲini i fɛ dugawu kɛ dɔrɔn a tɔ o ɲɛ bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ yen seli a dabari a fɛrɛ bɛ tigɛ cogo min na ne b'o dɔn hali ni ne ma se ka na yan nɔ du in kɔni du in tɛ dɛsɛ fɛn na dugawu kɛ ne ye dɔrɔn i k'a tɔ to ne ma a bɛ k'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan dɛ denkɛni n'i nana so k'a sɔrɔ fɛn tɛ so walayi n'i kɔrɔbayara i kan ka du ta i kan ka bɔ ka taa ɲɛɲini i man ka tɛ ka to so kɔnɔ daga sunɔgɔ la a to a ka taa fɛn ɲini ka na o de ɲɔgɔn tɛ ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna o de don a to yan ka taga anti i fana bɛ dugawu kɛ n bɛna n ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan n ka dugawu b'i kɔ e kana kasi nin to tantɔ ni denkɛni y'a dɔn a yɛrɛ ye k'a bɛna bɔ ka taa fɛn ɲini o ye tare ye koyi e kan k'i kunkɔrɔta n'o ye denkɛni bɛɛ tɛ nin dɔn dɛ ka na so k'a sɔrɔ fɛn tɛ so k'a bɛ taa fɛn ɲini ka na so denkɛni bɛɛ tɛ nin dɔn dɛ e man ka tɛ k'o bilasira ni kasi ye dɛ i kan k'a bilasira ni dugawu de ye dugawu k'a ye dɔrɔn
daga wuli ma taga ni madine koyi n'a fɔra olu fa bɔra ne kɔrɔ a man bɛn n'a fɔra tuguni ne jigi y'o denmisɛnnin 2 de ko dɔ fana ka taa tunga fɛ tuguni a ma nɔgɔn koyi tiɲɛ na kɔni tunga na taga ye madine a madine dɛ fɔ ni ye nkalon tigɛ n'o tɛ a madine ne ta waati sera ne sira ɲinɛ aw fɛ n'a sɔrɔ i kɔni y'a dɔn i yɛrɛ k'i bɛna taa fɛn ɲini de la ne ka dugawu ala ka fɛn sɔrɔ ala ka n'i to tunga janfa la tiɲɛ na dugawu kɛ dɔrɔn tɛ foyi kana kasi sa ne y'o f'i ye kana den bilasira ni kasi ye a bilasira ni dugawu ye e bɛ kasi min kɛ sisan nɔ nin man ɲi dugawu ka ye dɔrɔn e ka dugawu tɛ bi ye u b'a fɔ ko n'i masa ye dugawu k'i ye ko o ko la ko walayi o ko kelen i tɛ to ko la kasi dabila sa n'olu ma bɔ ka taa ɲɛɲini e bɛna du ta cogo di e tɛ feerela i tɛ baara i tɛ foyi la denkɛ 2 min b'i bolo ni kelen bɛ bɔ ka taa ɲɛɲini n'u 2 bɛ u da so kɔnɔ e kelen de bɛ tila ka kow fugari o tɛ yan kana kasi sa i maa mun ba ye kana n'a bilasira ni kasi ye ba ye i bɛna ne yɛrɛ la kasi kana kasi sa. Ban Tayiru cɛ o teliyara dɛ Tayiru seli bɛ yan kɛ an ka taa i y'a ɲɛfɔ n ma ye a sɔnna kɔni ni taxi sigilen don n y'a faamu n y'a faamu an ka taa n b'i bilasira kɛ cɛ Kalaji wa cɛ o ma tete sigi bi yan cɛ ko n bɔra so kɔnɔ sisan nɔ ko n bɛ taa gramɛri yɛrɛ ka portefeuille bɔ n taara sɔrɔ a n'a terimuso dɔ sigilen don baro banbali la n t'a dɔn m'a kɛ cogo min n y'a bɛrɛ k'a bɛrɛ i ma a ma se ka ɲa e yɛrɛ dun bon i y'a ne tonton dɔ bɛ yen tonton Musa quoi o de bɛ to ka jeton di ne ma ne ka te sigi n taara bi n ko n bɛ taa jeton minɛ n taara fo o kɔ quoi a tɛ o yɛrɛ cɛ san na ma ne ma d'a la ni pointi t'a sen na ne dabali yɛrɛ a bɛ ko tigi ɲɛ o tuma an bɛna sigi ten an tɛ te min an b'a kɛ cogo di donc i ka filɛ feere warini in bɛɛ dun n'i y'o fɔ an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ o wari dunna k'e to wa o wari tɛ se ka dun ka ne to mais ne ta dun ne ta banna e ta man ka baara ye hali wari laban min tun bɛ n kun ko an ka te mulu san ka bila i ka dɔgɔ min bɛ kɔfɛ an ma t'o ta ka taa n'o ye kana n'o da ne ka dɔgɔ kun dɛ kana n'o da o kun dɛ taga dɔn i ka dɔgɔ yɛrɛ dumuni denba an bɛ taa ka dumuni o bɛɛ ye fɛn kungo de a o bɛɛ ye kungo de hali ne te ma min fɛn dɔ kɔni bɛ ne kun o tɛ ne ni mɔgɔ jɛ yɛrɛ k'a ka taa go ɲɛnamaw ɲini a bɛ taa dumuni denw ta ka n'olu fɛn mɔgɔw ka ko la kɔni tiɲɛ na ja Kalaji gɛrɛ tɛ se ka sigi ka sɔrɔ te ma min mɛ i fana i ka nin minɛ i yɛrɛ dɛmɛ Kalaji cɛ i fana cɛ i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye sa cɛ nin ka fisa kɔnɔ ma nin balabala ye i ka cɛ a ko Kalaji gaja cɛ fila jumɛn de bɛ yen a bɛ kɛ cɛ i jɔ sa ni kameleon fɔra mun o bɛ hakili jumɛn la ko k'a yɛlɛma cɛ non a to yen système couleur LMD dɔn couleur sugu bɛɛ bɛ ka cɛ ayi mais o de kɛ o il faut que cɛbakɔrɔ kan ka yɛlɛma de cɛbakɔrɔ man ka to c'est à dire yɔrɔ kelen quoi o man ɲi quoi i b'a dɔn min bɛ yan bi yan ne bɛna n'o yɛrɛ de f'i ye tan quoi mun de kɛra walayi te ko de b'an na quoi ne yɛrɛ ko k'an ye kɔnɔ ko ne nana n ko kuma dɔw la e bɛ ko débloqué quoi o ma dɔn n'i ye nin min i bɛ sɔn ka te i b'a dɔn walayi ne ka so cɛ a man ɲi quoi position man ɲi walayi cogo di cɛ fan bɛɛ de ɲagaminen don grand frère yɛrɛ y'a bila k'a bila cogo di taara tunga la walayi position ka a taara cogo di sanfɛ wa ubiyɛn a kɔni y'a fɔ ne ye k'ale bɛ fɛ ka taa duguma sira de fɛ cɛ mun kɛra duguma cɛ n'an m'a ɲɛɲini cɛ anw ma se k'u bila ka taa cɛ sanfɛ tɛ fo duguma mais se t'an se de b'an ye yan foyi tɛ foyi kɛ den si ma cɛ ne bɛrɛ ka mɔgɔ si tɛ yan la i b'a dɔn an k'o kuma yɛrɛ bɛɛ to yen sinon an bɛ jogo in kɛ cogo di an ka taa fɔ k'an bɛna an sigi tan tɔ cɛ hali k'a lajɛ ni de tɔgɔ b'i kun dɔrɔn i k'o di dɔrɔn o ta ne bɛ ka kuma min fɛ a bɛ ka don ka bɔ yan n ko position man ɲi k'e fɛ yan an b'a kɛ cogo di chef cɛkɔrɔ est-ce que nin salsa donna an n'a terimuso ye nin awɔ min bɛ kɔfɛ kare nin na sisan c'est très simple n bɛ fɛ a ka taa a b'u wele ka ko ne Bakare ne b'u wele kameleon tuma dɔ i bɛ se kow yɛlɛma cogo la
Kalashi fan bɛɛ ba jigo kelen fiyɛ ko donc baara b'aw bolo bakara Mira salsa dola. Mun b'aw la ye? Mira salsa dollar ya to wori. Kalama kadi ya na si kera na plata. Mama ya temna to bela wa si anga temi no anga bo. Sino musuman chama mete na tolu wala ga ko ya wole ko no re. Ma kuma la surunya la. Ba do an bɛ sigida in na bɛɛ b'an dɔn an tɛ parole adressé muso bɛɛ la mais an ye aw yɛrɛ de ka ko jateminɛ an ɲɛ b'a la a ka ko ni tɔw ta non aw civiliselen don Kelen tɛ donc o de y'a to an ye an ka minɛnw labɔ yan an ye taa an ka maître sigilen na le grand bagarre donc a ka na a k'aw sigi an ka fila fɔ lɛzini kɔnɔ tranquillité dɔrɔn an bɛ fila fɔ dɔrɔn i b'a ye. Mira, est-ce que a des retours au carré d'interne? Mais est-ce qu'il va dɔn nu jamana denba de don wa? nu jamana I b'a ka sigida la musomanninw yɛrɛ de t'an bolo. Est-ce que I b'a kalama? Non. Taa ca an ka taa Yeah, non. cɛ mun de kɛra o ta u kun tɛ ka na yan fan de fɛ Nka I b'a dɔn nin ye den jamana denbaw de ye quoi. Baara n'i tɛ tiɲɛ dɔn an bonya nin tɛ sigida in na. M'o f'i ye. Et puis min ye ne faga nin bɛɛ la quoi. An ye nin kumaba in bɛɛ lajɛlen kɛ hali u m'a fɔ ko fiyewu. Hali u ma kala don ɲinɛ ka bɛn. ne kun ye ne yɛrɛ bolo n ko ko bɛɛ nɔgɔyara ka ban Non, n'a ma yɛlɛma don kow la ne yɛrɛ de ma foyi faamu yan sigida musomaninw tila bɛɛ de bɛ tan quoi. N'an ye fɛn fɛn lajɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ an ye bosegi de ɲɔgɔn kunna quoi. Ne yɛrɛ dabali banna. Hali u ma kala don ɲinɛ ka bɛn. Kameleon Oui. Kalashi Ouais. i b'a dɔn ne ye nin ko in bɛɛ faamu wa ne ye nin ko in bɛɛ calculer n'a faamuya n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na fɛ ka mun fɔ o la sa. nin ko in bɛɛ fantanya de dɔ ye c'est à dire on dirait ko kuma bɛ f'u ye de i b'a dɔn kuma ye fɛn dɔ ye ale bɛ taa de fiɲɛ de bɛ kuma lataa quoi on dirait a bɛ f'u ye de ko non an tɛ foyi ye fɛn t'an kun a dun ta a b'o ta mais n bɛ kumakan dɔ fɔ yan k'a bila a b'a sɛbɛn a b'a bila bilayi n'an ye wari sɔrɔ yan don o don nu an t'u wele dɛ u bɛ na u yɛrɛ ye de a b'o sɛbɛn k'o bila. Kameleon. Bakara. Ayi cɛ b'a sɔrɔ a ka nin kuma in a ma denmisɛnnin kuma fɔ nin yɔrɔ la o dɛ. siga ka bɔ o la. I ka nin kuma ne dala na. Ninnu bɛ molobaliya fɛn fɛn k'a la o ye wari sɔrɔbaliya de ye sɛgɛn ka baaraw de ye n'an ye wari sɔrɔ don o don u b'u munumunu an nɔfɛ Le temps ka wari. cɛ ne bɛ don so kɔnɔ ka na quoi n bɛ ci dɔ ɲɛnabɔ. Ok. Est-ce que an yɛrɛ de to yan? Jɔn to yan? N'a ma ɲɛ ko teti yan. Teti yan an kɔni bɛ cɛ ne bɛ taa grand-mère ka nami a terimuso in. N ko wa ne yɛrɛ t'u ka nafigiya baro ninnu. Ni dabali yɛrɛ banna. Ne yɛrɛ b'a layɛ ni. A bɛna tile farmanbaden in kɔnɔ a bɛna o sigi mɔgɔw fɛ. M'a layɛ ni tonton Moze nana cɛ. Cɛ. An ka se ka dɔw fara ɲɔgɔn kan. Papa, tu veux du boulot colonel? Namsa, Hein? kakene, Bachete. wasite, Ça va. alhamdulillah. Wa Ne bɔra Sanaba fɛ bi n terimuso. sanaba. Ne Sanaba ka ko a bɛ ka ne jɔra koyi. Sanaba ne cɛ fatura hinɛba de bɛ ne na sisan. Denkɛ 2 de b'a bolo wa o si tɛ baara la. Allahu akbar. Ne tun bɛ fɛ ka kelen ta n ka entreprise la. Allahu akbar. A tiɲɛ fatura? Cɛ fatura. Ah, Fɛn tɛ du kɔnɔ. Denkɛ 2 kɔrɔbalen b'a bolo o si tɛ baara la. Kelen yɛrɛ taara k'a bɛ taa tunga la. sanaba cɛ fatura? Cɛ ta kɛra ten dɛ. Ala ka hinɛ a la. Ala k'a dayɔrɔ suma. A y'an fɔ si min na. Ala k'o d'a denw ma. Ah, nka e ko ko jɔn de taara tuma dɔ la de? Tayiru de taara tunga la. Tayiru de taara tuma la. A Bakari bɛ so yen. Bakari bɛ. Se yɔrɔ denmisɛnnin ninnu ma kow fara n na. Parfois i b'o hinɛ minɛ k'i b'u don i ka entreprise la ka taa sɔrɔ baarakɛ dusutu caman na o de ye ko in problème ye i y'a ye nka komi banni bɛ mɔgɔ caman fana falen an bɛna jateminɛ kɛ
n'an y'a ye a ka kow falen an bɛ jɔyɔrɔnin dɔ d'a ma an ka entreprise la o tɛ sinabisɔn saya muso in hinɛ bɛ ne na bi koyi ko saya ma jugu ne ko saya ko de ka jugu ala ka hinɛ amina amina ni n yɛrɛ ye temps sɔrɔ n bɛ sɔn ka passer awɔ i bɛ taa foli la awɔ n'ala sɔnna ne bɛna gabuguda la ok tonton Musa Dara i ka kɛnɛ ça va alhamdulillah baasi t'i la alhamdulillah an ba Dara tonton Musa ne yɛrɛ kun nana i fɛ ni n bɛ se ka wari misɛnnin dɔ sɔrɔ ka taa te dɔ san ka sigi Dara wari misɛnnin awɔ ok Dara ne tun b'a fɛ ka ɲininkali dɔw k'e la e nanen ka bɔ village la n'i ɲininka n'i bɛ baara jumɛn fɛ e tun ko baara jumɛn de ka di i yɛrɛ n bɛ playstation de feere yala n m'o dayɛlɛ ka d'i ma wa awɔ play feere yɔrɔ dayɛlɛla ka d'i ma awɔ o play feere yɔrɔ bɛ min sisan ayi tonton play tiɲɛna i b'a ye ni play ye tiɲɛni daminɛ dɔrɔn n'i m'a kɔn ka b'i bolo dɔrɔn a bɛ kɛ makosa ye quoi e y'a b'i bolo de awɔ d'accord a wari taara min ayi bon ne y'a feere minnu ma wari kun t'u bolo quoi ko ne ka taa kɔfɛ ko ne ye wari sɔrɔ Dara sisan e sen ka kɛnɛ i bolo ka kɛnɛ e ɲɔgɔnnaw bɛ wari ɲini na su ani tile e bi yan i tɛ courant sara i tɛ ji sara i tɛ so sara e dɛsɛlen don ka dɔ k'i yɛrɛ ye e bɛ fɛ sisan ne ka e sabali de ta k'i don alijinɛ kɔnɔ wa i tɛ min kalama n'a b'i kunna ko ne bɛ wari ɲini de la k'a di i ma i ka t'i ka gɛrɛnw sigi n'a ye ne ka dɔrɔmɛ kelen n t'a ci nɛn kan bilen n'i bɛ baara kɛ i ka baara kɛ i ye n ka kuma faamu wa ne bɛna faamu sira b'i bolo Dara ne bɛ kuma ni yɛrɛ ma kana Dara mun de kɛra Baba o mɛ ni Dara de bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ e tun tɛ ka fɔ ne ko Dara jama de don tiɲɛ tɛ nka n y'a faamu k'a fɔ ne yɛrɛ de ye Dara jama bari n ye n ka fɛn bɛɛ bila ka disponibilité la nka nin tɛmɛnen kɔfɛ Dara tɛ ne ka dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ bilen Papa sabali koyi ni mɔgɔ bɔra kurusi kɔnɔ ka jigin i fɛ yen duguba kɔnɔ yan a fa i ye a ba i ye i kan ka don i sogo ni dugu cɛ hali n'a tigi ye mɔgɔ faga ko de k'i la i kan ka mun i tɔgɔ la e tɛ min kalama mɔgɔ nasuguya bɛɛ ka di ne ye fo baarakɛbali ne tɛ baarakɛbali fɛ fiyewu hali ni Dara ye baara daminɛ bi an bɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye nka k'a to nin sira kan wa ani ne tɛ ɲɔgɔn ye foyi la Sanaba kar baasi t'i la baasi foyi tɛ alhamdulilayi baasi foyi tɛ ma n yɛrɛ bɛ ka jagoni min kɛ n bɛ ka dɔ sɔrɔ o la yɛrɛ de n bɛ ka dahirimɛ sɔrɔ o la n bɛ ka n ka dépense misɛnnin bɛɛ ɲɛnabɔ o la o cogo ka ɲi baasi t'i la ka bɔ o cogo ɲɛna ne ko Tahiru Kibaru Tahiru Kibaru n tɛ ka foyi faamu Tahiru Kibaru ko la n tɛ ka Tahiru Kibaru kabini Tahiru bɔra a don min na a bɔlen bɛ ɲini ka san 2 bɔ san 1 dɔɔnin ne m'a mɛn mɔgɔ si da ne ma Tahiru yɛrɛ tɔgɔ mɛn mɔgɔ da ne tɛ ka Tahiru yɛrɛ tɔgɔ mɛn k'a fɔ ko Tahiru ma to ji la kɔni k'a ma to ji la kɔni nin kan bɛ na a fɔ safurulayi
ne bɛ si sogo jugu de la ne bɛ sogo jugu dɔrɔn de kɛ Ah, mani kili. tonton Han? ce Somɔgɔw? Grazie. Kari baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Ah, alhamdulilayi. An b'a Ah, cogo don. Ala ka tile hɛrɛ d'an ma. Amin. Sababu ɲuman ka ɲi. Amin. Gɛrɛsɛgɛw kun. Amin. Ala ka denbaya ka dahirimɛ nɔgɔya an ma. Amin. Sida ni kɛnɛ bɛ Ala bolo. Ala k'o d'an ma. Amin. Ah, Ah, i ni maa bɛ baro la yan. ah, an bɛ baro la yan nɔ. An bɛ baro la yan. Ewo, Tayiru kibaru. Tayiru wa? Han, Ah, bon. Tonton, b'a dɔn depuis Tayiru taara, han. walayi n ma Tayiru kibaruya mɛn fɔlɔ dɛ. Hmm. Walayi, n yɛrɛ ne jɔrɔlen don dɔɔnin mais a bɛ nɔgɔya quoi an bɛ kow to Ala bolo. Mais i b'a dɔn ne bɛ ka jɔrɔ ni maa de ye. Depuis Tayiru taara, maa bɛ miiri o miiri la, a bɛ hami o hami la. Ɲɛ t'a la o de kɛlen bɛ ka maa fasa tan. Han. Ah, ni ma kuma a fɛ de, nin ma ɲi dɛ. Ah, N'Ala sɔnna ma, ne yɛrɛ bɛ kuma a fɛ. mɔgɔ jan dɔ yɛrɛ bɛ ka ne wele la. Jɔn ta? Allo? Allo. I Bakari tɛ yan? Awɔ, ne de Bakari. Ɔ, Tayiru de don. Tayiru? Tayiru ala ne ka taa Tayiru Tayiru E k'i hakili sigi bani. Tayiru ala ne den Tayiru Sanaba. A bɛna fɔ nin ye mama mankan y'i kɛrɛfɛ dɛ. Tayiru? Ayi, n kun bɛ maa de kɛrɛfɛ, ale de kun bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn n'i tɔgɔ ye. Ah, ok. Ah, Bakari, somɔgɔw dun bɛɛ ka kɛnɛ kɔnɔ. Ah non, basi foyi tɛ famille la yan. Mama dun mama ka kɛnɛ. Ko ni basi foyi t'aw la. Awɔ maa bɛ basi foyi t'a la. Basi foyi tɛ mɔgɔ si la. Ah, o ɲɛna. Ne yɛrɛ sera arabu jamana dɔ la sisan. Ahan, i bɛ yen de yan. Awɔ. Sisan n bɔra ka 200 ci ma. I bɛ taa bɔ. N'i ye 200 in bɔ, i bɛ 250 di mama ma. 200? Tayiru, o ma ca. I kun t'i sigi cogo ɲɛɲini ye fɔlɔ. Ayi, n tɛ foyi ye. Ayi, du ko de ka gɛlɛn fɔlɔ. I bɛ dugawu kɛ dɔrɔn. Ah, ok, n'i ko ten. Ka 250 di maa ma. Awɔ. Ah, ok, i ni ce. Yarabi ama Ala k'an dɛmɛ. Amina yɛrɛ de. Ala ka dugawu bɛɛ minɛ. Aw k'i Bakari, n y'a faamu. Aw ye dugawu kɛ dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ. N'Ala sɔnna ma. Ko n b'u bɛɛ fo. I bɛ n ka foli fɔ bɛɛ ye. Dukɔnɔden bɛɛ. K'an mɛn. Ok, k'an mɛn. I hakili sigi Sanaba. N kan kelen ka kibaruya duman dɔ sɔrɔ fɔlɔ a ye. Hakili sigi. ne bɛ ala tanu bi koyi n'a fɔra ne den talen san joli ko ne m'o kibaruya sɔrɔ bi de ne bɛna o kibaruya sɔrɔ a barika ala ye koyi ala min to ji to nɔnɔ na a fɔ ne bɛna n den kibaruya mɛn bi. Sanaba kana kasi sa, kana kasi. I dade sa, i dade, kana kasi. Kabini ne ye fɛn, kabini ne ye kamalen ye, ne y'a dɔn a fitinin, ne y'a dɔn den dusuma don. Hakili sigi sa, i dade sa, kana kasi sa. ne bɛna n den kibaruya sɔrɔ bi koyi. Kana kasi sa, kana kasi. I dade. A ye mun fɔ, ne den ye mun fɔ? A ko ko cogo di? Sa, i k'i hakili sigi ba, i k'i hakili sigi fɔlɔ, i hakili sigi. Hakili sigi. Ah, tɔnɔ. Ma. N den kibaruya fɔ ye sa. I k'i hakili sigi sa, Sanaba sa, i hakili sigi sa. Ni mi hakili sigi, ni mi laban bɛ kɛ fa y'i la dɛ. Hakili sigi. Ah, an b'i lamɛn sa. Maa yɛrɛ bɛ ka ko dɔ kɛ. Tɛ ko kɛta ye sa. A fɔ sa. I hakili sigi ba, muso ninnu ka ko hakili jaw wili de ko. Ni Tayiru de bɔra kuma la. Tayiru. Awɔ. Alhamdulilayi k'a ɲuman donna. Ko ɲuman donna. A ɲuman A donna. barika ala ye koyi. Tabarikala. A ko k'a fɔ aw ye k'aw bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'a ye. An ka dugawu b'a fɛ. An ka dugawu b'a fɛ. I teliya kɛ. A ye mun yɛrɛ fɔ? Sanaba i hakili sigi sa. Ne bɛ ka na o. I hakili sigi. Ko aw bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'a ye ko parce que ale filɛ nin yɔrɔ min na sisan ko aw ka dugawu dɔrɔn de bɛ se k'ale bɔ. A y'o dɔrɔn de fɔ n ye k'a d'aw ma. Ko ni Ala sɔnna ko nin yan du in k'a b'a d'a kɔ la. A barika ala ye. An ka dugawu b'a ye. An ka dugawu b'a ye. An ka dugawu b'a ye cogo ɲini. Ala min tɛ ji to nɔnɔ na. A fɔ ne ka sɛgɛn n bɛna kɛ hɛrɛ ye. A barika ala ye koyi. E ka taa. N b'a hakili fara ɲɔgɔn kan. E ka taa.
Bena sasa ba ida de sai ki da sai bulu da dusu ka sai bulu da dusu ka sabali o ni yi kuna funa suru ka bo yala tan sa ami ala fa mi arab barka anga duwa kai idaji ya me ne le fa sira yini mine min ngaki yere deme ko min ngaki golo sa marché ga dogo ya me bi duwa kai ya me ala ka seni ni ma min arabi ni cheni baraji kalashi cɛ wuli ka bɔ i sa cɛ i yɛrɛ cɛ i tɛ mɔgɔ lafiya ne ma f'i ye n ko gɛrɛ na n ko kana to ka na dɔɔri yan n'i b'a dɔn dɔɔri b'i la dɔrɔn to so mais ni kelen nana ne mɔgɔ tɛ k'a ɲɛnajɛ mais sigi ma sinɔgɔ kɛ o bɛ cɛ yɛrɛ depuis kunun kulɛtini kelen ni tisi kulojini kelen o ma mun de bɛ cɛ i b'a dɔn a dɔn ne ni cɛnin de bɛ ka yala sa mun na sokɔnɔna ka kala ne dala de quoi cogo di ne bɛ taa fɔ tɔnɔ musa ye dɔrɔn n k'a ka wari di yan ne bɛna bɔ n ko n bɛ taa te dɔ sigi non cɛ y'a kɛ i b'a fɔ non ale ni wari yɛrɛ de nana diɲɛ kɔnɔ quoi ka bali ka ci fan bɛɛ fɛ non ne tɛ baara kɛ a don ta a bɔ ta kuma kolonkolon dɔrɔn i b'a kalama ka tɔnɔ musa in a diminen don a ta kan kɔrɔ ne ma d'a la n cɛ tɛ fɛ ka filanan ta bilahi hali ni bɛna filanan ta sa mais a den de tɛ yen an dan ye min ye dɔrɔn a kan ka bɔ fan d'an ma an mago b'o dɔrɔn de est ce que i b'a kalama a ka tɔnɔ musa in n'a y'i sigi k'i miiri k'e bɔra village de la a t'a dɔn a bɛ min kɛ bilen ne dusu ka i ma ye ne y'aw fɛ yen tagali dabila ne dusu de ka bon n'i y'a ye ne sera aw fɛ yen dɔrɔn e kama sinon n'a ka tɔnɔ musa in n'a wulila n'a ye mankan ci ne karalen don k'an ta i b'a dɔn fɔlɔ la i bɛ to ka sansi min kɛ ne yɛrɛ ko non n ko den juguya bɛ fɛ ka don i ka ko la quoi ja ne tun tɛ tɔnɔ musa dɔn de quoi et puis que n'i y'a ɲininka a bolo ko non an bɛna an b'an sigi a ka wari ni fɛn a kan ka bɔ fan d'an ma a ka waritigi an mago t'a la an mago b'an ka bɔ fan dɔ a yi ne ko waritigiya tɛ siya yɛrɛ waritigiya tɛ siya yɛrɛ bilahi waritigiya tɛ siya ni cɛ le caméléon cɛ i na kan ka di bi dɛ jama kalama grand frère de weleli kɛ i nɔ grand frère de weleli kɛ grand frère weleli kɛ grand frère weleli kɛ sisan ne bɔra ka na a bɔra ko mais wa ka weleli jara 300 000 ayi non ayi non Bakare jɔ kuma f'e ɲɛna a y'a f'i ye de wa ou bien jumɛn de est ce que a dalen kun o ta ne delila k'aw nɛgɛ yan ne mana non mais o tɛ ni ɲininka de kuma de don ɲininkali de don a ye ne wele de k'a ɲuman sira ko ka ɲi wa a yira n na k'a fɔ ko tout va très bien a tilala k'a yira n na tuguni k'a ye 200 ci ma Ngo ça peut tellement que ne yɛrɛ content na quoi n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna mun fɔ bilahi ko de y'a to an ka gɛrɛ chef ya di ngo i b'a dɔn tirimɛya tɛ ta ka di mɔgɔ ma ten quoi an b'a dɔn n'a bloqué la kuma o kuma e de bɛ se k'a débloquer k'an ye ouais parce que a yɛrɛ ye 200 ci a tilala k'a fɔ ko n ka dɔ di lamɛri ma ko n yɛrɛ k'a to cɛ lamɛri n ka ko tɛ ten wariko la sa i tɛmɛtɔ bɛ de kirika fili lamɛri kan dɔrɔn kirika wa kirika di lamɛri ma ni ala a bɛ dugawu k'i ye hali n t'a dɔn m'a fiyan yɔrɔ min siri alimamu bɛ dugawu kɛ ni ala cɛ sigira alimamu lamɛri ka Bakare kalasi c'est-à-dire b'a dɔn a de bɛ ne kɛnɛya i b'a dɔn ko in bɛ ka kɛ ne bolo fila de jɔ tantɔ les filles impolies là jamanen den wa jamanen den min ma mira wasini c'est-à-dire ne ye mun de fɔ aw ye ne m'a f'i ye n ko don ka ja sebali tɛ yan a bɛɛ ni ala cɛ on saura qui est qui dans ces quartiers là non mais non ne ko daminɛ b'ale daminɛ de sisan i b'a dɔn an bɛ mun kɛ yan n bɛna taa an bɛ taa wari an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa wari bɔ n bɛ wari dɔɔni d'aw ma a tɛna tugu ne kɔ ni fini ninnu yɛrɛ n bɛ wari dɔɔni d'aw ma a bɛ taa fini san appartement dɔ filɛ kɔfɛ kare kɔnɔ yan an bɛ fan bɛɛ kɛ gɛnɛgala i b'a dɔn ne ne ye nin fɔ a mɛnna quoi i b'a dɔn ne ye nin fɔ a mɛnna yan sigida la quoi ne ye sigi ka n y'a fɔ kalasi ye o n ko n ye jateminɛ kɛ quoi jeunes na maa min bɛ se ka na débloquement kɛ yɔrɔnin kelen quoi ne tɛ non a tɛ yen quoi i b'a kalama an sɔnnen don yan cɛ sisan an ka sɔnni ko kuma in yɛrɛ bɛɛ to yan wuli an ka taa an ka jigin yan an ka jigin cɛ ko wolomusow k'u den ladon nin to yen sa cɛ si to yen
bɛ taa taa mugan mugan. Man tile. Se sama du. Daga kɛnɛ. Hali baasi tɛ. Baasi foyi tɛ. Ne n'a mɛ sigida la fɔlɔ n bɛna feere dɔ kɛ. Awɔ. Ok. Ma i tɛ 100 in minɛ i k'o bila i kun i ka dugawu kɛ. 100 bi. Awɔ. A barika Ala ye koyi. Ala ni ce. I ni ce. I ni baraji. Ala k'i sara. Ma n tɛ foli foyi koyi. Nin diyara ne ye koyi. I ni ce yɛrɛ de. I ni ce. I ni baraji. Ne ko kɔrɔkɛ kibaru bɛ. Kabini ne bɔra kuma na a mɛ wele bilen yan. Tayiru wa? Ayi a ma ne wele fɔlɔ. I b'a dɔn hali an k'a to yen a k'a ka baara kɛ a fɛrɛ ma. I b'a dɔn yen yɔrɔ ninnu appel ko a ma nɔgɔn koyi. N'a wari yɛrɛ da fɔra yen ma i b'a fɔ ko ala kana appel kɛ. An k'a to yen dɔrɔn a ka baara kɛ an bɛ dugawu dɔrɔn de k'a ye dɔrɔn. Ne yɛrɛ seliko tan ne bɛ dugawu k'a ye. A bɛ ɲɛ to ka wele kɛ sa ale b'a dɔn ne b'ale kɔ yan nɔ ala a tɛ to ka wele ka ɲininkali kɛ. Ma ne y'o de f'i ye n k'a b'i wele sa an ka to dɔrɔn a k'a ka baara kɛ dɔrɔn a bɛ weleli kɛ o. A bɛ nɔgɔya ni ala sɔnna ma an kɔni an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn n bɛ dugawu de kɛ a bɛ nɔgɔya y'a mɛn. Ne ko parle ni fini na ni wari bɔ min ka ni sani. Ayi ma o to tan tɔ sa o to tan tɔ an bɛ tila ka ka dugawu kɛ dɔrɔn. N bɛ tiga 1 ta n bɛ tila ka wari di. I tɛ n ka wari di. I b'a dɔn tɔnɔ bɛ tɛ tiga nin na n'i y'a bɛɛ ta i b'a dɔn dépense bɛɛ de bɛ tiga nin na i b'o bɛɛ ta dɔɔnin a tɛ fa fiyewu. Sini mɔgɔ yɛrɛ kan ka taa sɛnɛ san. Salam alaikum sanaba. Alaikum salam. Alhamdulillah. I ka kɛnɛ. Alhamdulillah. An ba. Ne terimuso bɛ yen. A bɛ yen baasi foyi t'a la. Baasi foyi tɛ yen. Denmisɛnnin don. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Amin ya rabi. Amin ya rabi. Amin. An ba denmisɛnninw dun. Fɛn yɛrɛ Bakari yɛrɛ bɔra sa. Bakari bɔra sa. Awɔ a bɔra. Alhamdulillah. Tayiru dun. Tayiru kabini a wele kɛ siɲɛ 1 a ma wele k'o kɔfɛ fɔlɔ. Ala ka tunga nɔgɔya ma. Amina. Ala ka tunga nɔgɔya ma. Amina. An ba. Ala ka dugawu. An ba alhamdulillah. An ba sugu don a ka di kɔni. Dɔɔnin don. Dɔɔnin don. Awɔ dɔɔnin don. A bɛ nɔgɔya a bɛ nɔgɔya y'a mɛn a bɛ nɔgɔya. 400 filɛ nin ye i tɛ nin minɛ i ka nin don fɛn dɔ la. Awɔ. 400 bɛɛ ne yɛrɛ ni nin ye la cɛ. N tɛ foyi ye. I ni ce koyi. N tɛ foyi ye. I ni baraji. N tɛ foyi ye. Ala k'i sara. Ala k'i sɔn. K'i sɔnba ka Ala ni kira. I ni ce koyi. Ayi n tɛ kasi kun bɔ sa n tɛ kasi kun bɔ sa. Nka aw tɛ ne bi balo wa. Ayi kana o fɔ sa i deli la i ni tɛ foyi ye walayi n tɛ foyi ye. I hakili latigɛ a bɛ nɔgɔya i y'a faamu. Depuis n'a kuma don y'a mɛn baasi tɛ ne bɛ sira ɲini fɔlɔ ala ka sugu ja an ba amina yarabi i kan ka foli fɔ n terimuso n'ala sɔnna a b'a mɛn i y'a mɛn kɔni n'ala sɔnna. I mun de fɔ o kuma fa de bɛ la i b'a fɔ ne ma ko dɔgɔ i kunkolo ma ɲi e ɲɔgɔnna nin b'i jɔ ne ma ko dɔgɔ est ce que e y'a faamu yɔrɔ sigila jeune nin filɛ n'a ye kokajɛ daminɛ dɔrɔn a bolo ka ni mɔgɔ bɛ ma siran nin yɛrɛ ɲɛ i jɔ ne ma ko dɔgɔ wa mɔgɔ kare kɔnɔ s'il vous plaît a tilala ka kuma bɛɛ la ayi a ma tila a ma tila ok yɔrɔ a ka tila a bɛ nin minɛ fɔlɔ a b'o bila o voilà nin tɛ foyi ye cɛ warimisɛn dɔ di ninnu ma appartement dɔ filɛ carré kunna yan fɛ appartement tam n'a y'o diya appartement filɛ yan fɛ an b'a yɔrɔ dɔn an b'a yɔrɔ dɔn n'a y'o diya a bɛ se k'an sɔrɔ yan n'a y'o diya a ka n'a kɛ sisan a ma s'u ma sa an y'a mɛn an k'an bɛn an mɛn cɛ ka muso wa dumugu sisan dumuni feere ninnu ma an ma kɔn ɲɔ an ka bila an tila ka nin sɔrɔ yen
Dara. Kami. Dara wala si. Comme emi cɛ dɛsɛlen don ka ne supporter ne bɛ taa n ka baara la. Kuma fitinin kɛrɛ fɛ e b'i ka donu da i kun k'e bɛ taa. E mɔgɔ dɔn ka so ma f'e bɛ t'i kun fɛ. N'i cɛ ye a fɔ a ye ko ne taara. Ala ma f'i ye k'i yɛrɛ su ye. Tuba, Dara y'a ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taga. A y'a ka minɛn bɛɛ cɛ ka taa. Ne ni Dara bɛnna da la sisan a ka minɛnw b'a bolo ka taga. Baasi t'o la o cɛ de tɛ yan san n'a bɛna dɔn ko diɲɛlatigɛ ye min ye nka i bɛ taa sa i b'a fɔ gardien ɲɛna ko Dara kana don n ka so kɔnɔ bilen fo n ka yamaruya d'a ma i y'a faamu wa? Awɔ n y'a mɛn. a t'o fɔ n bɛ nana filɛ la. Camélion. Ouais. Qu'est-ce que c'est? Hey, tiens, plan numéro 8. Laisse-y dɔrɔn. Avec un. Ouais. Tiens. Maître. Ouais, plan numéro 8. Cɛ an bɛna mɛn yan. E ko fɔ ka da kun bɛɛ kan. Cɛ i b'a dɔn ne donna so kan n ka minɛn bɛɛ cɛ yan. Ne y'a bɛɛ cɛ hali ne ma kelen to yen. N'a fɔra ko sini kɛlɛ la ɲɔgɔn bolo kun Cɛ yɛrɛ fana cɛ i tɛla don ko fɛ. Mais non, t'inquiète, o tɛ foyi ye. I b'a kalama k'an to c'est-à-dire bitigi la sanni yen fɛ. O yɔrɔ weleli dɔ dunna fo ne ye mabɔ ala kan. Ouais. Grand frère de weleli kɛ tuguni yan. I fa ni ba cɛ. A ko sa pɛrɛ cɛ k'a bɛ fɛ ka bile wɛrɛ ci ka na. Ka bile ci ka na. Ko ka so jɔ. Non, nin y'an ka mɔgɔ wololen filanan na. cɛ taara ma cɛ Ngo mais c'est-à-dire bilahi dugu in an bɛ dugu in kan ka ye. an t'a dɔn ka Non, ban o ka nɔgɔn quoi. Ouais. A ko a bɛ fɛ ka i ka terrain bɛ san ka yɔrɔ jɔ. Awɔ ko nka terrain san dɔrɔn ko ka yɔrɔ a bɛ bile ko bile cɛjugu de b'a. Ça c'est pas un problème. A fɔ dɔrɔn ko terrain camanba bɛ yen. Ayi I b'a dɔn kɔfɛ carré la terrain camanba de bɛ yen min n'u jɔlen tɛ. An bɛ se k'an den ka photo dɔw ta hali mɔgɔw t'an ye quoi. Wa i b'a dɔn o hakilina jiginna ne kunna parce que ne yɛrɛ tun y'a miiri n ko ni sera ka terrain lankolon dɔ photo ta dɔrɔn. Ko camanba de bɛ yen. Ouais. b'a fɔ a ɲɛna fɛnɛ n'a bɛ fɛ ka so jɔ n'a ye terrain san n'a bɛ fɛ ka so jɔ i b'a fɔ a ɲɛna ka wari ci ma k'i bɛna siman ni cɛncɛn ni fɛn ninnu bɛɛ san so jɔlen i so jɔlen an bɛ taa n yɛrɛ n ko. Kala. Ça dit sur la mamali do. Kalashi. No, kala tire il là. Ça on fait check. Et bien. A tɔgɔ bɛ dɔ filɛ nin Lajɛ o fɛ an natɔ an ni kunu goni fila min y'an ma ye. Donc ɲɔgɔn nɔ. Jamani nɔ. An y'o ta kan an ye bule bulu. Ayi. Jɔ donc danaya tɛ ko la. Ayi mais jamani. Aw ta ne ye kuma min fɛ e ma e ɲinana quoi. Don min na u y'an lamaloya i ɲinana quoi. Cɛ ko nin ko in bɛɛ ye bileko de ye. N ko n'a ye bile fili n'u kan ni cɛw bɛ cu an na yan. Baara a piquant cɛ a fɔ caméléon ɲɛna ko le temps c'est de l'argent. Wari bɛ yen dɔrɔn fɛn bɛɛ. Wari tɛ kuma mɔgɔ ka kuma ye. Wari ka kuma ninnu parce que ne wele an ko dɔgɔ u y'a essayer ka caci. Ko dɔgɔ ne ma kuma yɛrɛ. ko pardon ne ko est ce que ko ne kunkolo ka yɛrɛ n ye dɔ n y'a lajɛ de. O yɔrɔ ne joli de d'u ma. 5. Bon an b'a dɔn ni ba cɛ an b'an ka foro de kɔnɔ. Ayi n'an ma se ka ko da ninnu kan san cɛ kɔni c'est à dire u b'a bila u kun na dɔrɔn ni ala cɛ wari an ka wari tɛ dun tɛ k'u la dɛ. I ka da la ka fɔ n'an sigilen yan sɔn bɛ se 7. Ayi dans 5 minutes seulement. 5 minutes. Pɛrɛ cɛ cɛ an kana cɔngɔji min ta bila nin waati bɛɛ cɛ cɔngɔji. Ne bɔra nin na ne bɛ taa lɛkɔti fila. o mun ye o denmisɛnninya ye. Cɛ mais an bɛ nin bɛɛ la su in na. Voilà su in na il faut que an ka sigi waati dɔ filɛ kɔfɛ kare kɔnɔ yan tɔgɔ bɛ dɔrɔn waati foronto. Waati in ye tasuma ye. Musomaninw tɛ kɛ ka ye. Cɛ laban in na an bɔra yan de k'a la. Ko fréquentation dan. Mais min y'an stressé quoi. Cɛ on n'avait rien. Ouais. Hali o donna an sigilen waati in kɔnɔ denmisɛnninw nana an sɔrɔ an ka tabali kan dɔrɔn. Voilà. Tabali baden bɛ yen ka na o y'u ɲɛsin an ma k'an ka wuli ka bɔ ka taa. E ma fɔ e ma ye ko k'e b'i panpan ne ma fɔ k'i calmer yan. E kun diminen tɛ ka ne bɔ a bɛɛ n'ala cɛ. Mais waati dɔw la quoi il faut que an ka s'an dusu la yɔrɔ dɔ la. Ayi ni wari t'i kun yɛrɛ de quoi i tɛ se ka kɛlɛ kɛ. Ouais. An tɛ se ka waati in girin yɛrɛ ka sɔrɔ bulon tɛ yen. Est ce que e bɛ k'an faamu wa? Il faut an ka bulon ɲini yɛrɛ. An ka bulon ɲini yɛrɛ.
Voilà, comme tout comme il faudrait que les grand frère la grille. Ni na ma grand frère la grille ndro fo de parce que voilà les ni mu tira ne au père do appartement ko inda. Voilà, mais il faut des fier quoi. Parce que il faut pas qu'il y ait un appartement on ça. Non, t'inquiète. Voilà, bon appartement on ça. Faut tout d'abord la marche là quoi, ne be terrain nous on doit attaquer chaque. Kamelo, si ça ne be terrain nous. Aucun problème. Non la fiara. On met ta au boulot. Ça c'est pas un problème. Mais à au calmer quoi, avec bien quoi. Maître. Ay dugu ya ne tayo. Ah, peraje. No. Avec nyoko yi. Billahi, c'est ça. Fenga kola. Otoko to fenga. Kan nene bo. Oh, Waka. les filles. Ouais. Charlie si blanc. Mires. Ouais. Akona mo mega akona. Ah non, mon mec. Loro re. Loro re. Ah tiens, on a mis donné ne. Ah. C'est pas la prochaine fois, on va faire Allah qui ramène un taximan. Non. Oui, problème fouille dans la salle là où couche. Voilà, c'est vrai qu'on couche. Et puis faut des différencier. Ok, C'est pas possible. Camillon. Eh, nego. Teremos outra olhada. Maintenant en termes sur. Amu fila dɔrɔn bɛ se ka na cogo di ka n'aw sigi yan. Mais Camillon, mun de bɛ yen? Cɛ o bɛ kuma in fɔ ko terima saba kɔni ko kelen b'a kun fɛ n'a ni kuma ma kɛ nin yɔrɔ nin na non m'a dɔn min don. Ah non, sisan aw fana aw jo tɛ na dɛ o moins aw kana na aw terimuso bɛɛ. Mais au final ni tuma ye. Ɔ. An fila de la jɔ. Sisan an ka ɲɔgɔn lamɛn sa même si hali n'a y'aw fila wele o moins a kɔni b'a dɔn appartement ko la jama ka caya dɔɔni o fana ka An b'o fɛnɛ fɔ anw ye. don o don a bɛ tɛmɛ k'an sigilen to gɛrɛn na an saba a bɛ tɛmɛ an saba de la wa maa fila. No, Camilo i bila pelle an fila fɛnɛ tɛ tɛmɛ aw de kun. Calme-toi. E yɛrɛ k'i b'i yɛrɛ la kalaya ba ye. Mais n'i ye mun ko fɔ sugu daminɛ tɔ de ye mɔgɔ la. Non, c'est bon. Camillon, i hakili sigi wa i hakilina kɛ kelen sa i ye n ka cɛ san pɛrɛn cɛ kana jɔrɔ. mun de b'i la. Kana jɔrɔ. I bila pelle la dɛrɛ. Boisson tɛ yan. Boisson. ala ninɛ. An falen no boisson na. Donc a hakilina tigɛ boisson ko ninnu olu tɛ baba ye. Mais i yɛrɛ i bɛ ka wɔsi de. Ne ka wɔsi a n'a fɔ ko clim tɛ ka consommé. Clim bon est ce que a tɛ e de ma clim k'a la fɛn e de ma clim k'a la. Ne clim k'a la ne y'a bila 12 Ne bɛ se k'o bila 12 la a tiɲɛ dɔɔni. Sisan a kun tɛ a kɔfɛ a bɛ tila ka don an ka baro dɔ kɛ kɔfɛ a bɛ tila ka don a bɛ. Voilà et puis Zakoro Kalashi Camillon ah je suis na blanc avant là je suis là à mes beaux mais on les gars se dit quelque chose d'abord. Je suis là si c'est pareil comme ça là n'était pas bon. Tiens Camillon entendez-vous le pays l'appel là Camillon il te voit dans le terrain il l'appelle là non kana ni yɛrɛ kɛ damɛ mɔgɔw bolo sa cɛ ou bien e bolo muso de k'ale kelen ya i hakili sigi han E o su in na kan ka taa. voilà su in na il faut que an ka bɔ N'a bɛ bilen labila. Parce que an tɛ bɔ ni brésilien t'an kun na. Wa i fɛ an ka samara dagɛrɛ ni fini dagɛrɛ de don. non o tɛ problème ye o tɛ problème ba ye sisan an bɛ sortie in bila sinikɛnɛ la parce que affaire dɔ yɛrɛ tun bɛ yen an b'a bila sinikɛnɛ sufɛla la I bɛ sani labila an fila ni san dɔ ni sani. non o tɛ problème n'o de fɔ wariko tɛ papa ye Ni o bɛ. baara ko a kɛ i n'a fɔ o kɛlen don a kɛ sani ko tɛ papa ye c'est-à-dire a kɛ i n'a fɔ o kɛlen don quoi a kɛ i n'a fɔ dɔrɔn n'i ye ji kɛ bɔlini kɔnɔ ko i bɛ ka tɔgɔ bɛ to fɛn kɔnɔ Kalashi ninnu filɛ nin cogo min na e n'i ka finman ne ni n ka jɛman i kɔni b'a dɔn depuis Ala ye diɲɛ da jɛman i ma deli ka finmaya la wa finman i ma deli ka jɛmaya la tubabu ko tɛ
de ko toro fere ne ba lu ai e ko ko gele Sere ma ka boro ka chini Camillon ya le ka tu Kamila e bila pela sa. Am na yɔrɔ sisan ni minɛ ka taa quoi ni minɛ ka fɛn dɔ san dama i sera ko di sogo do boisson a tɔgɔ bɛ fɛn dɔ taa mɔgɔw minɛ na i ye. sera di sogo do sugu dɔ san ka na sogo do sama sugu dɔ san I bila pela sa mais dɔ bɛ mɔnɔ m'o fili kan ou bien. Salam alaikum. Alaikum salam. Alaikum salam. Somɔgɔw taara se. Se. Sanamba. I ka kɛnɛ? Baasi tɛ yen? Alhamdulillah. Namsa. Hali baasi tɛ yen. Sanaba baasi tɛ yen. Feere bɛ daminɛna sisan. Awɔ bɛ feere misɛnnin na. Ni ka wusa N'a ka dɔ sɔrɔ. A wari misɛnnin bɛ dɔn ɲa yɛrɛ. A bɛ ka magoba de dilan. Awɔ kɛ. Hali baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Aw bɔra k'a ka di kɔni. Awɔ an kun na mɛ ci dɔ la yan. Wa n'a ka yɔrɔ kun man jan ten. N k'an ka tɛmɛ an ka foli kɛ. O diyara n yɛrɛ. Tayiru kibaruya. A tɛ wele yan. Tayiru dalen a bɛ san 4 bɔ bi. Tayiru ka wele kɛ siɲɛ 1. O la yɛrɛ ani a dɔgɔkɛ a y'a dɔgɔkɛ wele yan nɔ. O y'a sɔrɔ awɔ Bakari a ye Bakari wele yan nɔ. Kabini n'o kɛra ne ma Tayiru kibaruya foyi mɛn bilen. A tɛ wari ci a tɛ wele kɛ. Bakari fɛnɛ don. Ayi ko ninnu ma nɔgɔn koyi. Tunga la tunga ma nɔgɔn kana jigin a la. Ni waati I b'a sɔrɔ waatiw de ka gɛlɛn. Maa o maa bɛ tunga fini ta ka tunga saki ta ka dusu ta k'a bɛ taa fɛn ɲini na. A ka d'u ye u ka fɛn bɛɛ k'a ka denbaya ye koyi. Nka n'i y'a ye a tɛ k'a ka denbaya wele I bɛ taa sɔrɔ waati de ma nɔgɔn. Tunga bɛ gɛlɛya dɔw ma a daminɛ. Dɔw bɛ taa dɔrɔn u bɛ ɲɛ sɔrɔ nka dɔw bɛ taa u bɛ se ka san 10 kɛ u tɛ ɲɛ sɔrɔ. I y'a faamu? I k'i muɲu e ka dugawu k'a ye dɔrɔn n'a ye ɲɛ sɔrɔ wa a b'aw wele. I y'a faamu? Hali yen crédit ko ani yan crédit ko tɛ kelen ye. I y'a faamu? I k'i tɛgɛ da dusu kan ka n'olu bɛɛ kɛ kɛlɛko ye. Sanaba ɲɛji de ka ca. Bakari fɛnɛ don. Dagabila ale ka Bakari ko in ta. Mun dun y'a sɔrɔ? Bakari taara ka bɔ ne kan ne bɛ Tayiru ta Hamina su ni tile. Bakari tilala ka taa tuguni. E ka na e ma fama k'a ye. Bakari talen san 1 dɔɔni Bakari ti don ne kan. N'a fɔra e kɔrɔkɛ taara e kan ka kɛ ne ɲɛji cɛba e kan ka to ne kɔrɔ o bɛ e kɔrɔkɛ ɲɛnafin kɔnɔna. Mais ne e tilala k'i ka Bakari taara a ma fi bɔ yan wa Bakari ti ne wele Bakari ka sira foyi de tɛ n na. Allahu akbar. Hali ne tɛ Bakari kibaruya dɔn. O ni Dara ka kow bɛɛ ma surun ɲɔgɔn na de. Ne ka lamɔden mun bɔra village la ka na so kɛ. Dara. N b'a dɔn a kun bɛ to ka na Bakari nɔfɛ yan. Ale fana tunun bɛ sisan. Ani sisan cɛ Dara yɛrɛ n'an ka so cɛ. A fana bɛ sɔn ka san 1 bɔ. Cɛ? Grand frère dɛ. Allo? Oui, allo Bakari. I kun ko ka wari mun bila ka taa I ka terrain san. I sera ka terrain nun san? Oui. Awɔ ne terrain nun bɛɛ san. O ɲɛna. O ɲɛna yɛrɛ de. Komi ne yɛrɛ kun kan ka n ka nali boloda. Sisan n kan ka wari dɔw ci ma. N'Ala sɔnna ma sɔn dɔrɔn a bɛ miliyɔn caman bɔ CFA la. I b'i jilaja I b'olu ta. Ka essayer ka so dɔw jɔli daminɛ. Ni sera an b'a essayer ka butigi ba 3 ou bien 4 dayɛlɛ. O tɔnɔ mana kɛ mun ye an b'a kɛ ka I ka terrain nun tɔw lawuli. Donc b'a dɔn olu sɔn ka du dɛmɛ kosɛbɛ. Sojɔ ko ninnu tɛ problème ye. Bitigi ko yɛrɛ fana si tɛ problème ye. Mais e ko k'e bɛna ale sisan de wa? Hali a tɛ mɛn. Awɔ n bɛ segin sɔɔni. Ok. A ye terrain nun sanni ɲɛna yɛrɛ de. I bɛ n ka foli fɔ mama ye. Awɔ k'an bɛn. N b'i ka foli fɔ mama ye. Wuli an ka taa Kalasi ni Kamilɔn wele ka na dɛ.
Nka komi cɛ don Dara ye cɛ ye Bakari fana ye cɛ ye a n'u kɔni tan bɛ fɛn ɲini de la wali n'u bɛ baara dɔ la yɔrɔ dɔ la an bɛ dugawu de k'u ye Ala k'o baara jidi Ala k'a baara ɲɛ u bolo nin kana nin tɔɔrɔ ko ye a bɛ nɔgɔya cɛw don n'a miirila fana ba la don min na a bɛ na so e k'i kɛ pewu hali k'a layɛ i taara k'i bato ye ne sara ne balo na ale b'o dɔn bilen yan san kelen dɔɔni denw ka tin tɛ kelen masa yɔrɔ den dɔw bɛ yen olu tɛ se ka tile kelen kɛ n'u m'u ba mankan mɛn wali u tɛ se ka tile kelen kɛ n'u mana b'u ba la nka den dɔw bɛ yen olu ni ka gɛlɛn i y'a faamu f'i ka nin de faamu a bɛ nɔgɔya i y'a mɛn Tayiru n'a ka ko bɛ nin jogo kelen kun ye hali ni Tayiru kun taara baarayɔrɔ la Tayiru kun tɛ wari sɔrɔ dɛ mais n'a bɔra k'a bɛ taa sɛnɛya la Tayiru kun bɛ fa wele a bɛ fa wele ka ne ɲininkali kɛ a bɛ fa ɲininkali mais Bakari ka ta hali k'a fɔ karisa bɛna taa nin yɔrɔ in na Bakari m'a fɔ ka bɔ e b'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ tɛ du kɔnɔ e n'i ba kelen kɔ o de y'a to u ka dusukasi ye fa faga o mais o b'a fɛ ka ne faga ne dun mɛ min f'i ye ka anw balolen to yan kana jɔrɔ foyi la k'a to an bɛ diɲɛ kɔnɔ yan i kana jɔrɔ foyi la an se ye fɛn o fɛn ye an b'o kɛ i y'a faamu n'a fɔra ko n'i sɛgɛnna furu la ko i denw b'i lafiya ko i ka sɛgɛn furu sɛgɛn ko Ala ka i nafa lamɔ denw na n'a fɔra ko o denw ma ka nafa ne ko n ko nimisa ne Bakari sɔrɔli la bi walayi ne ye n nkalon tigɛ n ko Sanaba ko bɛ taa kasi a ɲɛji ka ca i kun walayi i yɛrɛ ye ko tɛ i bɛ kasi la kamalen wɛrɛw nɔfɛ ne y'a f'u ye denmisɛnninw de ya Bakari ye ne tɔɔrɔ koyi Bakari ye ne lebu ka ne yira diɲɛ na Sanaba i ye muso de ye i ye muso ye dencɛw de b'i bolo n'i dusu bɔra dɔrɔn a to ni Ala cɛla la sinon e mana kuma o kuma fɔ sisan a hakɛ bɛ den ninnu sɔrɔ dɛ hakɛ b'u sɔrɔ dɛ ne dun ti yafa Bakari ma dɛ Ala kana hɛrɛ kɛ Bakari ye walayi Ala kana hɛrɛ k'a ye mɔgɔ t'o f'i den ma dɛ i den mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ t'o f'i den ma walahi kana danga walayi mɔgɔ t'o f'i den ma kana danga i bɛ belele tɛ sini dɔn dɛ Bakari bɛna kɛ mun ye i t'a dɔn Ala ka sa ye a bɛ yɔrɔ min na Ala ka sa ye parce que mɔgɔ b'a ko den b'i bolo k'a sɔrɔ den i ɲɛji tɛ sa i ɲɛji sa a bɛ ban Sanaba i k'i fo sugu ka di kɔni sani bɛ kɛ dɔɔni an cɛ ko ka nin d'i ma k'i ka nin don fɛn dɔ la Ala n tɛ foyi ye sa ni furu sa an yɛrɛ maloyara walayi komi sisan ka gɛlɛn dɔɔni an fɛnɛ ma de sinon ni kɔni nin ye fɛnba ye koyi nin tɛ foyi ye ne ni 2000 cɛ kabini ne furu cɛ sara ne ma 2000 ye ɲɛna ne ka feere 400 450 ne y'o tɛna ni bɛ sɔrɔ ne bɛ taa sɛnɛ de san ka n'o dun awɔ a bɛ ɲa a bɔra Sanaba waati do a bɛ nɔgɔya n'i ma dumuni ne sɔrɔ don fɔra min na Bakari taara ka ne to hali na n'i ma dumuni sɔrɔ don min na taa ne ka so ye ka so taa n ka so o ye maloya ka ne deli de est ce que i da wa k'a fɔ ko n ma dumuni sɔrɔ ale tɛna se k'e jɛ dumuni na o ne kelen bɛ yan bi hali ni ne sara jɔn bɛna fɔ mɔgɔ ye ko ne sara Sanaba o ko sɛnɛbaga sininkaw de ka d'ale ye i ka sabali sa sininkaw ka d'a ye fo ka taa dama tɛmɛ i yɛrɛ an yɛrɛ ne nimisara kun min na an ye sira fara ka na Ala mun ka to yen nɔ an kun m'an tilen suba ye kasi hami ba ma ye koyi an bɛna boli e bɛna kɛ kasi ye kasi danga fu ye ne y'i denw danga e m'i yɛrɛ danga wa Sanaba i muɲu i y'a mɛn i bɛ ban degun n'a kuma don an bɛ sira ɲini fɔlɔ i y'a mɛn ni haminako gɛlɛman o gɛlɛman b'i la i bɛ taa so hali ni yan de bɛ k'i tɔɔrɔ n'i kelen de bɛ yan taa so i y'a faamu ni ka n'i tɔɔrɔ an bɛ sira ɲini a ka mun fɔ Ala ka se n'an ɲɛ an ni baraji cɛ ko ko k'an wele mun de bɛ an ɲɔgɔn cɛ Trimɛ ouais lan jumɛn bɛ yen cɛ b'a dɔn a gɛrɛ a la ka gɛlɛya cogo di non grand frère de bɔra ka ne wele sisan k'ale bɛ na da la ten k'ale bɛ sira la ka bɛn ka lajɛ n ka cɛ cɛ ko a ye tɛrɛnko kuma ninnu bɛɛ ɲininkali kɛ ne la ko yala ne y'u jɔ ne ko n ko awɔ Bakari a dun ma dɔn pere a bɛ ka wari fɛn fɛn de ci ka na san pere an bɛ k'a bɛɛ de dun tiɲɛna an bɛ k'a bɛɛ dun mais Bakari n bɛ fɛ ka kuma kelen f'i ɲɛna
grand frère bɛ fɛ k'i jango a bɛ kɔnɔ ko tunga in k'a ka nɔgɔ dɛ i bɛ taa n'a y'i diya i bɛ segin yan o tɛ ko ye na koyi i bɛ ka min b'a la i bɛ papiye de ɲini fɔlɔ n'i ye papiye ɲini i bɛ se ka san 10 san 5 ɲɔgɔnnaw kɛ papiye ɲini na yanni i ka na Mali la o fɛ donc grand frère bɛ ka nin kɛ dɔrɔn pour que i ka se ka so jɔ dɔrɔn k'i bɛɛ ka bɔ yen ale k'i ja bɔ de k'i ja bɔ dɔrɔn non grand frère taara duguma sira de fɛ quoi bon pour que i ka sanfɛ sira papier yɛrɛ sɔrɔ o y'a damana ko wɛrɛ de ye quoi et puis c'est que toi tu oublies aussi cɛ yen fɛla ka di ni yan ye a bɛ fɛ ka se yan yɛrɛ C'a kana nin fɔ ye dɛ. grand frère n ka cɛ n fɛ ka fili ma dɛ seulement a b'a essayer a bɛ ka essayer ka kuma dɔw de fɔ k'i ja bɔ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ i y'a jɔ ou bien i m'a jɔ quoi i ka se ka cɛ yɛrɛ i bɛ fɛ ka to an bɛ fili ma dɛ a bɛ fɛ ka kuma dɔ de ta i da dɔrɔn A ka kuma in m'a yira k'a bɛ na. a tɛ na n ka cɛ a kɛ i n'a fɔ ni san 10 kɔfɛ i tila ka kuma ɲɛna ko ne Cɛ. c'est pas de quitter Bamako aller à Ségou o fɛn tɛ o Ouais. voilà et puis i yɛrɛ fɛ a cɛ caméléon non mais C'est-à-dire an de bɛ ne kɛnɛya. voilà Kala ci la cɛ a dɔgɔnin wele ka na dɛ. n cɛ wele kɛ ouais A b'a kalama ne yɛrɛ ɲinatɔ filɛ nin ye. Grand frère tilala k'a fɔ k'a bɛna a ka wari fɛn fɛn b'a bolo ɲɛfɛ k'a bɛna a bɛɛ bila ale ka wari. han Walayi bilahi. bɔrɔ n cɛ an bɛ se ka mobili o la yɛrɛ an bɛ se ka mobili dɔw louer ka barbecue ni fɛnw tigɛ la kana jɔrɔ o n bɛ min f'i ye grand frère ka nali la kana jɔ o la yɛrɛ a kɛ i n'a fɔ ni grand frère na waati surunyana an bɛ bitiginin dɔ lawuli dɔrɔn tɔnɔ min bɛ sɔrɔ o la an bɛ terrain dɔ san k'a jɔ dɔrɔn a bɛna sɔrɔ yɔrɔ dɔ la cɛ yɛrɛ den Ouais, parce que yɔrɔ sira ta. Cɛ han bilen san bɛrɛ cɛ bilen bɛ sɔn ka don o kɔrɔ. nka n bɛ min f'i ye ka gɛlɛya cɛ an kana appartement in bila san dɛ Ayi i b'a sama dɔrɔn de o ta ne ye mun f'e ma mɛn yan. voilà Caméléon Ni bilen Caméléon han a b'i ka cɛ yan k'a bila bɛɛ la dɔrɔn bilen mana na dɔrɔn e de chef ye n y'o de fɔ quoi n'o caméléon bɛ ka jɔrɔ appartement n'o de a kana jɔrɔ appartement ko ye kana jɔrɔ o la. kana jɔrɔ yɛrɛ Bilen cunna n ka appartement. a n'olu sɔnni b'i ye sa cɛ hali san 15 ma. tiri mɛ A dɔgɔnin wele ka na. o de yana Dɔgɔnin ɛ wele. mira wesh salsa dɔ la mira wesh salsa Ah, vere mira e bila la yɛrɛ. mira Ah ouais. mira Eh ala. Ah ouais. Cɛ a kana jigin a ko ni grand frère bɛ kɛlɛrima la. Ale famille de ala ma famille. O mire. O bɛ siri-sirilen don tan nɔ aw k'aw lajɛ. Ala. Donc c'est-à-dire a fana bɛ fɛ k'aw bila a kɔnɔ de la. Mais e yɛrɛ k'a lajɛ. Aw bɛ n'o pari k'o sigi tan aw bɛ n'aw sigi aw cɛ la. Aw tɛ ka maloya n'anw ye tan tɔ wa. Effectivement Kalashi i b'a dɔn o ka ko in bɔlen bɛ sɛbɛn fɛ yan parce que ne tɛ se k'a faamu i b'a dɔn muso ɲuman ni parler de ka kan quoi en vrai dire n'i y'a jateminɛ muso ɲuman yɛrɛ ni fini lankolon yɛrɛ man ka yala O ye tiɲɛ ye. a b'a dɔn an bɛ mun kɛ sisan a bɛ taa Orange Money la a bɛ wari bɔ n ka compte la wari daga minnu mana o diya a b'o bɔ n ka compte la a taa bɔ dɔrɔn a ta dɔrɔn a b'a ka valise fa a ye valise fa dɔrɔn wasi bɛ a b'a bɛɛ wala a ka taa dɔrɔn O la. salsa dɔ la Ouais. bon salsa kelen don mira wesh kɔfɛ an bɛ taa An bɛ o la ye. ouais ouais tiri cɛ mais ne y'a Ayi, non, non, Aïssa n'o de f'i ye ɲɛkun dabila sa cɛ i b'a a b'a dɔn min bɛna an ka ko tiɲɛ yan min bɛna an ka ko tiɲɛ yɛrɛ o ye nin yɔrɔ de ye n'a b'a dɔn a tɛ se ka mɔgɔ saba wele ka na dɔrɔn o fila kana na quoi mais o ta ne ye an bɛɛ ka ko ten mais ne ye mun f'i ye maa mɛ yan mais cɛ ko tɛ ka bɔ a nɔ na bila bɛɛ la sa e bila bɛɛ kana n'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ danbe sa o ta muso ka di kelen de yan ni cɛ n'i y'a lakalakala i b'a cɛ i yɛrɛ ma dɛ a fɔ a ye ninnu to yen ninnu ka misɛn n bɛna bo d'i ma ninnu su yɛrɛ tɛ jɔ mun ɲɛna yari ninnu n t'a dɔn m'a fɔ mais i bɛ k'a fɔ a chaque fois a tɛ ka kɛ de a bɛna kɛ a bɛ kɛ Kana presser. cɛ hakili sigi cɛ dɔgɔ i bila la nisɔndiya cɛ nisɔndiyaba ye cɛ y'an ka mɔgɔ ye sa o cɛ yɛrɛ k'i kɛ cogo dɔ i bɛna ɲɛ cɛ yafa ma sa i yɛrɛ cɛ fɛnɛ- yɛrɛ ayi n ko ne de cɛ e ye chef ye mais cɛ an nana ko nin daminɛ yɛrɛ a b'a to na ne i bɛ taa so a bɛɛ n'ala cɛ a ser'o la ayi non i bɛ taa so a bɛɛ n'ala donc cɛ an bɛ ɲɔgɔn kumada a sisan ka ɲi sa i ye n ka cɛ sa a b'a dɔn n'a ye ne bila san fɛnɛ jɔn min ta ah o
kelen fɛ sa. Ka ɲɛ kun a bɛ ye. non. Esa dogo kana no fosa. C'est caméléon le yoro. Caméléon de. Kana no foni fani boite amati me kare. Ya kare don trou. Ya chef Falen. Duma? Ya chef Falen. Caméléon. Nyevere. Hangata. Ni Falen do wala. Kone aine lase kungoni mata wala. Ni bache nebe shikene maru. Ni kasokoro sili bana peu. Ate kona. Voilà. Attends. Caméléon. Alors, est-ce que y a un tawa là? Je te remets tignel. Oh, ne va la bonne ma caméléon, ko kalashi de. Oh, agato. Kalashi. Est-ce que y a un tawa do de? Ah, firme. Ah, amo yere ga du dare la. Donc, il lui tient fort de. Et voilà comment Beko, c'est-à-dire que est-ce qu'il y a un maradou dans la chaîne? C'est ça? Il va nous mettre blanc fait quoi, y'a mais. Ah, c'est un temps c'est donc. Ah, parce que tout le monde va gagner mieux flash. Oh, voilà. Là, c'est le problème de G. On va faire un gros problème de G. Ok. Presque. C'est donc, il y a tiens fort. Il ga flash sur ça. Mais non, que canana il faut. Il fallait nous. Tu mon na gore bla. Ne fallait nous tout le monde na go. Mais allez il y a des gars. Il fallait nous. A ver. Non. Tiens. Bakar tali. Bakar. Ah, Janelo. C'est donc un problème de jeu na vie quoi. Ou bien ne fila ka ta mali. Bakar. Asanga Nieta. Janelo ne agato problème jeu na quoi. Bakar ne wari mu che ba kira choko de edu ma so pentire. Oh, Taru. Taru. Tiene que le grand frère. Grand frère. Bakar
nin jaabi sa ne ye wari minnu ci ma a ko kɛra cogo di évolution foyi ma kɛ du in na kogo filɛ cɛ tɛ tile ka kuma fɛ dɛ Bakari n ka wari kɛra cogo di grand frère ni ba cɛ i ta kun ye tunga la aw ne koyi Allah i ye min ci i ye wari min ci o baara ka ban fo n'i nana ni tora wɛrɛ ko ne ye wari min ci aw ma k'o banna ka ban wa grand frère o banna ne ye wari ci e ma e ka terrainw san ka sow jɔ ka dɔ di mama ma e y'o kɛ ka cɛ n'o ye Bakari e ko kɛ cogo di grand frère Foni ya fara ne ma koyi an bolo fila b'an kɔ a b'an kɔ ni fani ba cɛ i wari fɛn fɛn ci ka na grand frère ka na di ne ma tere jugu ye ne nɛgɛ c'est-à-dire i ye wari fɛn fɛn ci ne ma ne taara bɛɛ don appartement le problème c'est quoi ne taara appartement mun ta appartement mun sɔngɔ ka bon ni Mali bɛɛ appartement ye Bamakɔ appartement c'est-à-dire appartement VIP y'a ye c'est-à-dire wari bɛɛ taara appartement et puis yani i kana fɔlɔ kabi i mana Bamakɔ yan i kɔlɔsi Bamakɔ musow la ni fa ni ba cɛ o man ɲi c'est-à-dire n ko boîte kɔnɔ ne tun b'a fɔlɔ ten hali u t'a fɔ k'a to ten diɲɛ grand frère yafa n ma grand frère wari bɛɛ banna mama ne y'a dilan ne y'a bɛɛ dilan n y'a dilan a y'a tiɲɛ mama ne y'a bɛɛ dilan a bɛɛ u y'a tiɲɛ a y'a tiɲɛ mama ne y'a dilan mama ne y'a dilan i n'a fɔ nin sagi n y'a dilan k'a ɲɛ i n'a fɔ nin sagi kura ye mama ne y'a dilan a ɲɛna i n'a fɔ ne ka nin duloki ne y'a dilan a ɲɛna i n'a fɔ nin mama ne y'a dilan a ɲɛna i n'a fɔ ne ka nin samara ye wala n y'a dilan a y'a tiɲɛ ne y'a dilan a ɲɛna ni nin samara ye mama ne y'a dilan a y'a tiɲɛ a ɲɛna ayi a kun ka ɲi ne ka nin kurusi ye jama silamɛ ne y'a dilan a kun ka ɲi nin de n y'a dilan a y'a tiɲɛ e m'a ye ne y'a dilan e m'a ye e m'a ye a kun tɛ taa o ne y'a dilan aw m'a ye a y'a tiɲɛ o ne y'a dilan a y'a tiɲɛ. Hey.